فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سنك آية ولبا أني سنك آية ونينيغونچه على نانا ني آية بلاميني ونينيغونچه على قويجا سالك عبادي أني أكو تشيدما أكو نيني على كجون ينين كايلا كافو محمد أني على كسرودة على كتشيدة أني على كسرودة وأبي أني على كجادة نو ينين كنا فإني قريب afu ye ko unyine alakaso ninka jo unyine kaila anni alakasuru de wa obe anni alakaja afu ye ko unyine alakaso ujibu da'wata da'iya dani afu ye fana konni alabe woleli kela ka woleli jabi ni yan wole wo ye do de ka kanne ala wole mbi jabi ko fana fu ye de falyastajibu li me ulu kanne ala jabi mana ulu ku yere kolone ala ye folode fal yastajibu li ulu ku yere kolo ne ala ye folo nyu nyamara ni menyo ka ke nyu fatanya ka bo minna u ka toy wal yu'minu bi nu be ngole fana u ko ngole ni dankan ya nu dalembe ne ala la kumbu jabi u ku yere kolone ala ye folo anu ka danne ala la konne ala bu ka do jabi la'allahum yarshuduna nu yennin ke ubeke sababu ye ube kunna dia ani kunna wolo ubo soro uka welele ulade ubo ka ko ke chogomi be hakili duma ubo ka ko ke chogomi nu ubo ke chogodode donc ni hadisa nana ba Musa al-Ashari bolo qala kunna ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qajwati ni aya bon kasir ya ci den karisa doke ka tafsir aba Musa al-Ashari ka hadisa ko ulu faralen tumbe ci den ka tama dola fajalina nashadu sarafan fajalina la nashadu sarafan wala na'alu sarafan wala nahbitu wadiya illa arafana aswatana bitakbir ko ulu faralen tumbe ci den ka tama dola ko nu ulu be yele tinti tintika ube nu ulu be jigi tinti tintila ube nu ulu be jigi dinga kono ko ulu bu kan korta ka kabaru fo qala fadana minna ako ambaki kam min ke cire nya girana fa qala ya ayyuhan nas ciren ko hada madon irbi'u ala anfusikum ayhinna wirela ciren ko hada madawiye hinna awirela fa innakum la tad'una asamma wala qayiba aw atake ka tilogre wala koy atake ka fen fana wala min tawkro ka fo fen nyugobani nyugabulende do min tawkro tede atake ka tilogre wala atake ka fen wala min tawkro inna ma tad'una samian bashira abake ka min wala abe fembe me abake ka bin wala abe fembe ye innal ladina tad'una aqrabu ila ahadikum min ulughi rahilatihi abake ka min wala akasura dola kelema katemeni ikanyame kanka akasura dola kelema katemeni ikanyame kanka ya abdullah ibn qais ciden ko abdullah ibn qais yo ala uallimuka kalimatan min kunujil janna akwai yalin kila duniya kuma la kuma minye arjanna kan na folo yawa la hawla wala quwwata illa billah akwai kator kan nin kuma fo minye arjanna kan na folo dode an anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala ana inda janna abudi bi wa ana mahu ijada'ani hadisa wurin nana anas bolo ko ciden ko ala ko hadisul qudsi kono akonne ala binka joni jigi yoro miye ne ala bo yoro de la de ji do ni ala jigi yoro miye ne ala bo yoro de la yede e wonne ala farallem benka jonka ni yengole farallem bi kade ni yengole donc ni nya yiran hada madde ni be ala wele awele ni adabuye
kulote ki kulo kamman kambo ote ala wale koy ibe ala wale ne adabude ki kam majigi aybe ye kuma fo chogo ala ba me e wayni ala manja fana ni ala kasurude meni masale fana tilo garante duwawu adabu fulen ni ika ala wale ka ke doni kana ala wale ni giringiriye ikana ala wale ni mankai ibe ala wale ni majigide ani ki kam majiga ni kuma chogo nyuma ewa fana edi ki yere kolo ala ni ba fa ala ki ka duwawu jabi e ki yere kolo ala e folode ala yi nyamara ni minu nye ku kay fotanya ka bu ne ko to kele fulanna ni e ba fa ala ki be sawabama i ka duwawu ka jabi dalala de ko ala bi ka duwawu jabi de me e shika lembe ala wale e shika lembe be ala wale i ka jabu soro la o ka gele de donc hada made ibe ala wale ke ala ti toy duwawu chaya odi ato nana hadisa sahalen kono nabi nyuma annahu qala ko inna allaha ta'ala la yastahi an yabsuta li abdu ilayhi yadayhi an yashalahu fihi ma khaira fayaruddahuma qaibatayn ciden ko ala masammin kortalen ko ala be maloya jonki tege fula fense ki tege fula ja kata alama ka ala deli hera la ko ala ka hera kiye ala ka boro fulay lankonon sagi ko maloya be alala wani abi sayyid al-khudri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma min muslim abi sayyid al-khudri ko ciden ko silama site yadu allah azza wa jalla bi da'wati ni be ala wala ni waleliye laysa fiha ismun wala qati'atu rahim ala wala min ni jurubu tala ala wala min ni sinji tige tala illa ataahu allah biha ihida salasa qisal fo ala ka ikadwa ala ba jabi chogo saba o dola kele ala bi kadwa jabi no koniye mugo ye ala welede ima ala wele ni junubu koye ima ala wele ni sinji tigeye ala bi kadwa jabi duwa jabi chogo saba be ala bolo kata jonna abi kadwa jabi no kelen koniye imma an yu'ajjila lahu da'watahu chogo ya folo ni jonya ala wala imma iye min yere nyini ala fe jiya kono hera wala ala no teleya ko yere dima yere folo iye min nyini ala fa no teleya ka dima kele wa imma an yudakhira lahu fil akhirati a ibe min yere nyini ni ala mo teleya ko dima jiya kono ube ala bi ka dawla sawiye laghara iba baraji suriye ni nye chogo ya fulana wa imma an yasrifa anhu min as-su'i misliha ube ikadwawu ko jugu doni balawu do nyesilen tumbima ala be ikadwawu inke ko kumbe ala be dwawu inke ko kumbe iye qalu ijja nuksiru qala allahu aksara fare cide tumami cide nyen nin fo seba cide seba ko wala ambe dwawu chaya cide fana ko wala ala be aka jabili chaya wala mo chama be jate mina konne ba ke ka duwa ke ko ala man ne ka duwa jabe ay e bo do chogore ko ala mi jabe pour ala be jon ka duwa jabe ni chogo ya saba dola kelende i may be minyire nyine ala fe ala no teliya ko kiye jinya ube ala ni ka duwa la sogo ya la gara ka kima saraye ka dima ye na be siki kisina chogo mi i mabala udo do nye silen tumbima ala bi ka duwa unke ka balaw nyone ka boyka donc mogo kana fosa konne ba ke ka ala deli ko ala min jabi de parce que duwa jabi chogo yen nin chogo ya sabade ala bolo iba sori ka duwa wala jabi ni sabad dola kele eta kalama anana bi hurata bola ko ciden ko yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil ko ala baw dola kele ka duwa jabi ni ma korto yaqulu dawutu falam yustajibu li e ko cire korto fana jumay akonni eye ala wele eye duwa ke e ma jabu ye doro e ba fonne ala wele ne ma jabu ye ibe salaya ibe duwa yintige e ba toy ne o kera fana jabu tena anana abi hurata bolo tuni kabo cide mbolo annahu qala la yajaru yusajabu li abdi ma lam yad'u bi ismi ko ala te wuli abadola kelen ka duwa jabi ni ma duwa ke ni junubuye aw qati ati rahim ube nima duwa ke ni sinji tugoy at sinji tige
ما لم يستعجل وبني ما كرتو قيل يا رسول الله وما الاستئذان وكوتشي دي ما كرتو يجمعي قال يقول قد دعوت فلم أرى يستجاب لي تشيدن كو كرتو يميني إبا فو ني على ولمن نما يني على ينجابي فيستحسر إبن لافو عند ذلك ووقت إبن لافو ويدو دعاء إبن دعاء توي ni duwawu fana jora jabu tana de wala ni aya min bilana sunka aya ni nyogonche ube sunka aya laba ni nyaayira na sumbagato ni isunna ika duwawu fana chaya iki yere jija duwawu la kosobe o fi jikrihi ta'ala hajil ayati al-ba'isati ala du'ai mutakhallilatan bayna ahkami siyami bon kasir ko ni yayi ni aya min fulen ni ni ala ye ni aya bila sunka aya ni nyogonche sunka kiru ni nyogonche irisadu ila al-istihad fi du'a inda ikmali al-iddati bal wa inda kulli fitri bon kasir ko ni ya irana ni aya bal mili ka bala mi sunka kiru ni nyogonche ni nyebila siralide ni ala ya irana ko ni sungalo banna anka du'a uchaya ani bali anka mi wakati suntige wakati anka du'a uchaya ودياتو أن عبد الله بن أمر ما عبد الله بن أمر أنا نو بلو قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كو علي مچيدم بافو لسائم عند إفطاره دعوة مستجابة كو سنبغا أكا سنتيجي بوغتي كو دعو با بلوي دعو مني على باجابي فكان عبد الله بن أمر إجا أفطر دا أهله وولده ودا عبد الله بن عمرو تنكرا ni ale sunna na ya aka suntige aba ka demba ya wole aba ka dem wole abe duwa fo uba fo amina wala ni sungalo timmena an ka duwa caya an kan min wakati fana ka duwa caya me suntige wakati duwa min sahara ni bi suntige ciren koy ka tige tamaro kene urutuba ni ote tamaro min bambulo sisa ibi suntigala ni ote ibi suntige jila ni be suntige wakati bafu bismillah ni mina wakati mi ibafu jahaba jamu wa butallatil uruq wa sabatil ajru inshallah wayede ni mina ibafu minogo min tumbena atara nka fasa unyigira nka baraji sabatira ala feni ala sonna أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون أهل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم ألا يا الله دغاويه سون أسوفلا ألا يسون سوفلا دغاويه أكاكا موسو جنيونا نيالا كو أهل o ya yira fendo de tumbe haramu ya lendo sebauka ni nye sunyele mani sabana inde anko sun folo ni au sunna sisa aya ka suntige ni sinogara dron idonna sunkurala ube na ye safo salli dro sunda minana tuguni fokata tilebi sun tumbe ninde la folo ceedo tumbe madinan kade do bafo sirimata o cey alebe bara gelende ke sufela e tilefela sun tilefela alebe bara gelemba de ke aya soro nin sariya be
ni koni sunna ni suntigera aw be hari mi ka suntige ni tile binna e sinogora doro i donna sunkurala o be naye safo salli doro a donna sunkurala ale tun be baara gelen de ke tile fila fɛ tile binne suntige wagati a nana a ka so kɔnɔ o y'a sɔrɔ madina kolon bɛ ji timilen tɛ a ko a ka muso ma ko taara taa ji duman dɔ ɲini ɲɛ dɛ i ka na n bɛ n ka sun tigɛ a la a sɛgɛnnen don a y'a yɛrɛ fili dilan kan a ka muso bɔra ka taa ji timilenw kan ka sɔrɔ yɔrɔ min ji min ka di a taara a ɲini a bɛ na wagati min dɔrɔn a y'a sɔrɔ cɛ dɔ sinɔgɔra a ko pɛrɛde y'i sɔrɔ koyi a ko kasara y'i sɔrɔ koyi a y'a sɔrɔ cɛ sinɔgɔra a ye cɛ kunu cɛ sinɔgɔra kaba wa a tɛ se ka ji min tuguni parce que a donna sunkura la ni sinɔgɔra kaba dɔrɔn sunkura daminɛ ne bolo wa cɛ in filɛ ka continuer sunna nin cogo de la a y'a sɔrɔ a ye tile kɔnɔ a ye baara gɛlɛn min kɛ o min ɲɔgɔn na o kɔngɔ b'a la ale sinɔgɔra dɔrɔn a donna sunkura la a dugusɛjɛ ciden ɲa ye a degunnen don kojugu ciden ko a ma ko mun na ne ɲa bɛ e la bi su in na e degunnen don kojugu dɛ a ye ko cogo fɔ ciden ye a ko kunun ne ye baara gɛlɛn de kɛ n taalen n ka so kɔnɔ n ye n yɛrɛ fili dilan kan n ko muso ka taa ji duman ɲini n ye san'a kana dɔrɔn n donna sinɔgɔra n donna sunkura la o de degu filɛ n kan ani don o tun tɛ ka sabali a kɔrɔ parce que ni e wa sun tigɛra e sinɔgɔra dɔrɔn ni wulila su tɔ bɛɛ tɛ se ka se i ka muso ma parce que i donna sunkura la ou bien n'a ye safo salli k'a sɔrɔ e ma se i ka muso ma sun tɔ bɛɛ la i tɛ se ka se i ka muso ma tuguni o dɔw tun b'a kɛ sɛbɛw dɔw tun b'a kɛ n'u donna sinɔgɔra su tɔ la n'u kɔnɔna u ka muso nɛgɛ b'u minɛ u yɛrɛ bɛ fatawa u yɛrɛ bɛ u yɛrɛ yɛrɛ ɲininka k'u yɛrɛ jaabi n ka muso de degun bɛ ne ka cogo min muso ko bɛ na cogo min ni sera ma bi dɔrɔn fɛn tɛ n ka o la paw a bɛ se a ma ala y'a dɔn nin ko min filɛ nin ye u bɛɛ tɛ se a kɔrɔ dɔw bɛ kɛ cogoya dɔ la a yɛrɛ b'a fɔ ne bɛ cogo min n t'a kɛra komi darura tugun ne ka se n t'a ma u tun bɛ nin kɛ tuma min ala ye nin dɔn u la fana nin degun ye sɛbɛw sɔrɔ ala nana nin degun b'u kan a ko uhilla lakum laylata siyami a ko n'a ye tile kɛ sunna sun sufɛla n y'a daga ye rafasu ila nisaakum a k'a ka musow jɛɲɔgɔnya a ka muso jɛɲɔgɔnya n y'a daga u ye sun sufɛla la fɔlɔ min n'a tun bɛ ni donna sinɔgɔ la n'a haramu yɛrɛ ma bɔra ye haramu min tun bɛ n y'a bɔ ye n y'a ladaga u ye sunkalo sufɛla a ka se a ka muso ma a k'u ka fɔ ɲɔgɔn ye hunna libasu lakum a ka musow y'aw ka finiw de ye wa antum libasu lahunna aw fana ye a ka musow ka finiw de ye nin y'a yira ala filɛ ka muso n'a ka cɛ fɔ cogo min nin y'a yira muso cɛ tɛ se ka ɲɛ muso kɔ muso tɛ se ka taa cɛ kɔ fo furu de muso ni cɛ ka furu ɲɔgɔn ma fura fana a tɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn kɔ koyi komi hadamaden tɛ se ka ɲɛ fini kɔ cogo min dɛ hadamaden hakili dafalen b'i la n'i tɛ se ka ɲɛ fini kɔ cogo min furu ɲɔgɔnma fila aw tɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ kɛlɛ filanan o de y'a to salafu dɔ ko misigine dan ye mɔgɔ ye arabu ko misigine dan ye mɔgɔ ye e ye cɛ ye muso t'i bolo misigine dan ye muso ye muso ye ma cɛ sɔrɔ parce que furu ɲɔgɔnma fila tɛ taa ɲɔgɔn kɔ kɛlɛ komi ni hadamaden farikolo tɛ taa fini ko cogo min filanan furu ɲɔgɔnma fila u ye ɲɔgɔn suturabaga de n'i ye fini don a bɛ farikolo sutura cogo min de furu ɲɔgɔnma fila furu ɲuman de a ye ɲɔgɔn suturabaga de a kana kɛ ɲɔgɔn lebubaga ye cɛ kana k'i ka muso lebubaga ye barodaw la yɔrɔw la ni e de bɛ i ka muso gundo bɔrɔtɔ ka lebu k'a ka wayibu fɔ cɛ kana kɛ o ye dɛ muso fana kana k'i ka cɛ lebubaga ye gundo minnu b'i ka cɛ bolo i ka so kɔnɔ u sutura ye dɛ e ma ye Ibrahima a delila ka denkɛ Ismaila ɲamariya ko a k'a ka muso dɔ bila parce que muso in bɛ cɛ lebu Ibrahima taara bɔ o la de
ama Ismaila soroye aya ka muso de soroye aya fo muso ye foli saki akoy ce tara me akwa bora akwa tara kungo kono tara soko nyinila akwa ka balo cogo be cogo dia akwa ko ni be gele ya dambela ya miji nyumante dumune nyumante ambete Ibrahima ko basitala akon ni ce nana ibin ka foli la shama konne ko aka ka duda yelema Ismaila nale akera ko mu ya kibariyare ko dona ni kofe ako muso ma mo dore nana ne kofe ako ce korba do nana beta ayen ne fonya ka foli sagama ayen nyinin ka ila ko itara kungo korara itara soko nyinila ayen nyinin ka an ka balo chogola la halala banka ya ne ya be foy ako yala yewo shakanto ibolowa ako ka fuye ko ni nana nka ka foli la shima ku ika duda ika soda ko ika yelema wa ko min nana fa Ibrahima de do ayenya Maria ko nka e bilade taifa sola muso tara o kofe o kabila kele Ismaila ye muso were furu ula wakati jan temene Ibrahima nana bowla tuguni ama Ismaila soroy aye muso yin soroy aye muso fulana min furu uye nyogon fo aya nyinen ka ko chebe mi akwa tara kungo kono la tara sogo nyini lay akwa ka balo chogobe chogoniya akwa an koni be hera dambe la ya foy deselentanna ji nyuma mba soro dumuni nyuma mba soro ayu balo chogo tanu ka che tanu o Ibrahima ko ni ce nana komba fo konne ko aka ka soda sabati Ismaila nala be komi dode ya foy ako dode bora ne ko ya ko chokorba do bora ya beta ayen fo anya nyugon fo ayen nyinin kai lai tara yoro min nyafo aye nyinin kan ka balo chogola nyafo na ko ni be hera la ya ambe hera dambe la ya akwa ye wo shakanto ibolowa ako ni nanan ki ka foli lasima ko ki ka soda sabati ako fa Ibrahima de do ako ki emina den kana epila muso min da tesigi Ibrahima ko a denke Ismaila ka muso bila parce que lebulu kala de do fiengo fembe che ka sokono muso min beto fo muso maratante amanka mara muso min ba ce sutura de hari nube sari de mi har nube jide kala ya na ba mi abedda ni mo mi nyanyi nen ka te ce lebu awu ye muso ka fini de muso ya ka fini de furu nyogoma fula ye nyogon sutura de anyodo aya kono ni alako hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna awa muso na ce furu nyogoma fula ye nyogon la fasa bagade ni be fini do ikanna ni fini bi farikolo la fasa kabo kalaya wala kalaya fini damana finu be nene damana finu be ne yado abi farikolo la fasa kabo e wan nene ma furu nyogoma fula ye nyogol la fasa bagade tinyaka amma fa kan nyogol la fasa galon kare aka nyogol la fasa tinyaka parce que fini na be hada maden farikolo abi farikolo la fasa kabo kalaya uma kabo finye uma kabo nene uma furu nyogoma fula ye nyogol la fasa bagade ewa furu nyogon fula ye nyogon tanga bagade eki ka muso koloshi ka tanga fen kana soro ala ta kofe e muso fana ka ke koloshi ki tanga chinyali fen ni fen ewa tora fen kani soro aseko hakebe ashiyana ni hada madembe fini do fari kolola chogomi aki fari kolo tanga kabo tilela aki fari kolo tanga kabo nenela aki fari kolo tanga kabo finyela chogomi aki fari kolo tanga mugo kani ye furu nyogoma fula ye nyogon tanga bagade aka janto nyogon na de aka nyogon kolosi aka janto nyogon na anya gambilen de be nyogon na komi fino ni ya irana furu nyogoma fula afari kolo fambe dagara awye nyogonye fini be e fari kolo na chogo mini fari kolo abika fari kolo yoro be ka fari kolo yoro dogole site ka finila
a ɲagambilen bi farikolo la a nɔrɔlen bi farikolo la ayiwa furuɲɔgɔnma fila a farikolo bɛ yeli dagara ɲɔgɔn ye a dagara cɛ ka ka muso ye cogo bɛɛ la a kulukutu ye foyi t'a la a dagara muso ka ka cɛ kulukutu ye foyi t'a la n ko an b'a setu ani ciden tun bɛ kɔ minan kelen kɔnɔ ɲɛgɛn na u bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ k'a ko ɲɔgɔn fɛ an b'a setu ni ciden sallallahu alaihi wasallam o de y'a to silamɛya sariya la ni ewa muso i cɛ sara n'i tɛ sira e bɛ se k'a kɔ n'i ka furumuso sara e cɛ bɛ se k'a kɔ mais mɔgɔ tɛ se k'i ba kɔ denmuso tɛ se k'a fa kɔ e ba i tɛ se k'a kɔ i woloba dɔ dɛ mais i tɛ se k'a kɔ denmuso tɛ se k'a fa kɔ mais cɛ bɛ se k'a ka muso kɔ muso bɛ se ka cɛ kɔ ou bien i ka jɔ maralen min b'i bolo n'i bɛ jɛ a nɔfɛ ale bɛ se k'i kɔ i bɛ se k'a kɔ parce que lewura t'a ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to ala ko wallazina li furujihim hafizuna illa ala ajwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum khayru malumina o de y'a to ala ko mɔgɔ cɛ minnu b'u ka ɲɛfɛlaw tanga u b'u ka lewuraw tanga f'u ka furumuso walimuso si t'u ka lewura ye ayiwa u tɛ jɛ walimuso si ne fɛ fana fo u yɛrɛ ka furumuso u b'u ka lewura labila o de n'u y'u ka lewura labila u yɛrɛ ka furumuso fana jalaki t'u ka o la fana parce que o dagar'u ye dɛ u yɛrɛ ka jɛmuso n'u y'u ka lewura ladaga u y'u ka lewura ye jalaki t'u ka fara parce que o dagar'u ye dɛ wala an ka nin faamu nin na yan hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna mais n balimaw gɛlɛya min bɛ furu la furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ se ka ɲɛfɔ ka bila anw minnu ni mɔgɔw b'an wele ko u bɛ ɲininkaliw pɔsan na u y'anw yɛrɛ kɛ komi kiiritigɛla de sisan sosoli mankan bɛ mɔgɔ min bolo ni min ma ka vocaliw nati o b'an wele mankan min bɛ furu ɲɔgɔnmaw fila ni ɲɔgɔn cɛ tɔɔrɔ min b'a la sisan fitina min bɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn sisan gɛlɛya min b'a la ala yɛrɛ de b'a dan don hari sani ka yɛlɛ kana deriso in na kana juma in na muso dɔw ka vocaliw bɛɛ n'u jaabi ma se ka lamɛn yɛrɛ komi ka wagati sera ma se k'u jaabi yɛrɛ n'u lamɛn ma se k'u jaabi yɛrɛ gɛlɛya min b'a bolo a n'a ka cɛ ni ɲɔgɔn cɛ furuko la hɛrɛ bɛ nin na ni musow y'u ka gɛlɛya fɔ i bɛ ala kale hɛrɛ tɛ cɛw la ka t'u ma ni cɛw y'u ka gɛlɛya fɔ i bɛ ala kale hɛrɛ tɛ musow ma ka t'u ma e yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ i bɛ min fɔ kuranna bɛ kala fana hadisaw bɛ kala fana an ko an ye silamɛw ye fana an ko an ye muminw ye fana an ko an ye ciden tugubaga ye fana ni muso y'i ta fɔ i b'a fɔ nin de tɔɲɔlen don ni cɛ min y'a ta fɔ i b'a fɔ nin de tɔɲɔlen don muso bolo an bɛ taa min ala ka hakili ɲuman d'an ma dɛ alimallahu ala y'a dɔn annakum taqtanuna anfusakum ala y'a dɔn k'aw b'a kɛ k'a yɛrɛ janfa yɛrɛ janfa ye mun ye minnu n'u u degura n'u yɛrɛ bɛ u yɛrɛ fatawa kɛ n'u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ ɲininka k'u yɛrɛ jaabi degun min bɛ ne kan a dagara ne ka jɛ n ka muso nɔfɛ n ka muso nɛgɛ bɛ n na dɛ parce que ko sɛba dɔ a delila k'a sɔrɔ ale sinɔgɔra su tɔ la a bɛ bɔ min kalama ayiwa a b'a hakɛ to a muso ka fini bɔra muso ka wɔrɔ la o yeele ma ko a la a dɛsɛra a yɛrɛ kɔrɔ a sera muso ma dugu jɛlen de a taara a ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam ani an ye siri mata taa min fɔ dɔw b'a fɔ ko hara ɲɔgɔnna delila ka Umar ibn Khattab sɔrɔ u b'o bɛɛ fɔ tafsiriw la nin bɛ fɔlen ɲɛfɔlen ciden ye sisan nin bɛ kɛlɛ ala ye nin aya jigi ka gɛlɛya b'u kan a ko ni ala y'a dɔn ko a b'a kɛ k'a yɛrɛ janfa maana n ye min haramu y'aw bolo a b'a kɛ ka dɛsɛ aw yɛrɛ kɔrɔ k'a kɛ n y'o dɔn fataba alaykum mais ni ala ye tubu dayɛlɛ aw ye n ye tubu kɛ aw ye n ye tubu dayɛlɛ a ye a ka tubi n b'a ka tubu minɛ a ye tubi n b'a ka tubu minɛ n ye tubu k'a ye min tɛmɛna aw bolo n ye tubu kɛ aw ye o la wa afa ankum n y'a fara aw ma min tɛmɛna aw bolo n ye tubu kɛ aw ye o la n y'a fara aw ma
faali ana sisa bashiruhunna aya kam musu kafunyonya aku jenyonya wabtagu ma kataba Allahu lakum ala yedemunu latiga wuye musawna akadde nyine musawla mana ibi muso jenyonya kunye munye damu bo dorontewo ngadde unsoro sisa aya kam muso jenyona ala yedemunu sabilla tiga wuye akadde nyine akamusawla wa kulu washrabu akam dumunike akami hatta yatabayyana lakum khaytul abyadu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr sisa ya kam muso jenyonya depini sun tigera aya kam muso jenyonya akammi akadumunike foni fajiri fiman tarabo fajiri jemala foni fajiri jema no bora fajiri fimana mana foni sufi man bora tile jemala min al-fajr mana fokata fajiri kenechi fokata fajiri kenechi donc ni aya ya iranna ko hada maden ni sungalo tile bina yishka suntige adagara yi kamini adagara yi ka dumunike adagara yi ka muso jenyonya fokata fajiri kenechi ni fajiri kenechi rasisa ibi yire mina kabo muso kafonyonyama ibi yire mina kabo minima ibi yire mina kabo dumunima wodi ato ko summa timmu siyama ila layl o ko fe ne fajiri kene cira yire mina kabo dumunima yire mina kabo mijima yire mina kabo ka muso kafonyonyama fokata yoro juma fokata sufe ni sufe la fana cide nya faranfansiyanye tile binni ni sufela koreye tile binni de ila layl wala sunye de min ila sunye mbe nunu fula de nyogonje min ila sumbe nunu fula de nyogonje min kabo fajiri kene cilema ila kata sufela man ni tile binna cide ko ja aqbalati laylu ha huna wa dibaratu nahara ha huna wa gharabati shams faqad aftara sa'im ciidañen ni aya tawsirañe dondola ni seebaw be tamala akon ni suñe sira tile boyorola tile ya kodi tile binna sumbaga ki ka suntige ni tile binna doro sumbaga ka suntige ni aya faram fancha chama gule ma wakati da fule kase ni ala ye dire sura iranna donc ni aya ya iranna anya fo tele ya lambe koria ke katamina nin tumbe hada madon boloko alimi sakiyati uyibake ka mu ewa papier munundila ko sugurdu ka danni hakela aka ewa militi tani duru bilani salatuche ay eri kelen bilani salatuche ay militi bisaba bilani salatuche aka yeremina Cheikh Albani ko ni nyebidiyay bunu semino ko ni nyebidiyay lezina daimu ya iranin ko yebidiyade alimu sakiyati bidiyaw de le surtout la dinala ini alaka qur'ana kolote ngonta qur'ana aya ko de immi de ika dumuni kede fo kata fajiri kene de ci aw ba fo ko hada made ni fajiri kene ci de ce ko aka militi tani duru bila kana me kana dumuni ke ko ni fajiri kene ci ni ci aka militi bi sababila ko ni fajiri kene ci ni ci aka le kene bila delila tala ani alaka aya te ngonta ani ci den ka harisa te ngonta ciiden ko bilali be salli wele ni bilali ye salli wele bilali be salli wele sufela de la ayemmi aka dumunike fo abdullah ibn ummi muktum na ye salli wele abe minini dumuni bla wote salli wele abada wo ye finyoto de wote salli wele abada fo ni fajiri kene de cira fo nu kama de dugu jera ale be salli wele wala ufule kay musakiyati munun dila uni qur'ana aya inte nyogonta uni ciiden karisa te nyogonta bilali ka hadisa minna na buhari muslimula ute nyogonta wala hadama de ni yerebe fajiri kene doni yere ni ala sunna komi dersuwere ni ala ya yirina faragu mimbe fajiri tinyalama ani fajiri galolama faranfansiya mimbe no nyogonta ambo kumu olula ani ewani aya nafato ambe kumula donc ni ala yi dersuwere yirana ute se ka prepare latige nambe se kun nafa sorobi donc hadisa min bena o hadisa ani nunu fana be fara nyogon nun ka chogomi ambe kuma ulu fana la ni ala derso re irana ni ciden ko ni adola kele
ni salli wele aye salli wele kamme salatu bo kamme ikam minan bitegela koy ba fe kammi ikani kam minan isagi foy kika haju ni kam mako be kam minan inna nunun ni aya ani bilali ka hadisa ube fara nyogon ka chogomi ni ala yedder sure irannan bulu faran fan shafu subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سنك آية ولبا أني سنك آية ونينيغونچه على نانا ني آية بلاميني ونينيغونچه على كويجا سالك عبادي أني ako ciden ma ako ninne alaka jon nyinin kayila ka fo muhammadu anni alaka surude alaka cide anni alaka surude wa ube anni alaka jade nu yi nyinin kanna fa inni qaribu afu ye ko nyinne alaka so nin ka jon nyinin kayila anni alaka surude wa ube anni alaka ja afu ye ko nyinne alaka so ujibu da'wata da'iya dani afu ye fana kunni alabe woleli kela ka woleli jabi niyan wole wo mo ye do de ka kanne ala wole mbi jabi ko fana fu ye de fali yastajibu li me wulu kanne ala jabi mana uluku yere kolone ala ye folode fali yastajibu li uluku yere kolo ne ala ye folo nyu nyamara ni me nyu ka ke nyu fatanya ka bo minna u ka toy wali yuminu bi nu be ngole fana u ko ngole ni dankana ya nu dalembe na ala la kumbu jabi u ku yere kolone ala ye folo anu ka danne ala la konne ala bu ka duwa jabi la allahum yarsuduna nu yennin ke u be ke sababu ye u be kunna dia ani kunna wolo u bo soro u ka welele wala de ubu ka ko ke chogomi be hakili duma ubu ka ko ke chogomi nu ubu ke chogodo de donc ni hadisa nana ba Musa al-Ashari bolo qala kunna ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qajwati ni aya bon kasir ya ci den karisa doke ka tafsir aba Musa al-Ashari ka hadisa ko ulu faralen tumbe ci den ka tama dola fajalina nashadu sarafan فجالنا لا نسأل صرفا ولا نأل صرفا ولا نهبط واديا إلا أرفانا أصواتنا بالتكبير ko ulu farlen tumbe ciden ka tama dola ko nu ulu be yele tinti tintika ube nu ulu be jigi tinti tintila ube nu ulu be jigi dinga kono ko ulu bu kan korta ka kabaru fo qala fada'ana minna qala fadana minna ako ambaki kam min ke cire nya girana fa qala ya ayyuhan nas ciren ko hada madon irbi'u ala anfusikum ayhinna wirala ciren ko hada madawi hinna aw wirala fa innakum la tad'una asamma wala qayiba aw atake ka tilo gre wala koy atake ka fen fana wala min tawkro ka fo fen nyuga bulende do min tawkro tede atake ka tulo gere ngore atake ka fe ngore min ta ukoro inna ma tad'una samian bashira abake ka min wole abe fembe me abake ka bin wole abe fembe ye innal ladina tad'una aqrabu ila ahadikum min unughi rahilatihi abake ka min wole akasura dola kele